أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله أمبي ألفوك بركدا نيني أني أنغاي ميشون كنو نوي سيكو أني دونغو علي ولاندا دي كني Sekuni dongo n'ale fora abe kuma an ka yiriw an ka ala tɔgɔw turabu nafa kungo kɔnɔ dabaw olu nafa k'a yir'e la dɔrɔn ko fɛn dɔ bɛ i yɛrɛ bolo min bɛ se ka fɛn dɔ yɛlɛma k'a kɛ fɛn dɔ ye fo dusukun yɛrɛ ka sɔn o ma fɔlɔ. Fɛn o fɛn n'a bɛ marché wala a bɛ fɛn wɛrɛ marché ka fara a yɛrɛ kan kodɔn dɔ de y'a a fɛn in bila o baara la n'a bɛ fɔ o ma recherche. Mais ni e ka recherche ma se fɛn min ma e ka kodɔn ma se fɛn min ma ni sina ka sigi k'i bolo fila da i sen kan k'a fɔ ko nin yɛrɛ tɛ se ka kɛ pewu i se man di o ko dɔ yɔrɔ ma bilen dɛ. Jɔnni tun b'a dɔn ko manajɛlaw mana fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ kuma moto o b'i ta ka taa yɔrɔ la min ka di i yɛrɛ ye i bɛ lafiya taa cogo la mais a daminɛna cogo di? A daminɛna nɛgɛsow de la k'u yɛlɛma yɛlɛma k'u yɛlɛma yɛlɛma fo ka n'u bila adamadenw ka niveau la wagati cogoya la. Mobiliw bi ten n'i y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ matière nɛgɛ mana o sera ka mɔgɔw ta ka pan n'u ye kulo bayirika batonw sera ka toni bayirikaw ta ka kɔgɔji cɛci. Mun b'a yira e la ko dɔnniya min sera k'o kɛ k'o dɔnniya tɛ se ka fɛn wɛrɛ yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye. Denmisɛnw a ye kow ɲɛɲini. Ɲɛɲini sira de bɛ ko bɛɛ la. N'i y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan ne taara karisa fɛ yen nin ko in na a ma ɲɛ n nana karisa fɛ yen nin ko in na a ma ɲɛ mais ne y'i sigi o la a bɛ komi i ka recherche a jɔra sira la sigi bɛ ka fɛn dɔ de ɲɛɲini pour i b'i ɲɛ sɔrɔ o fɛn in na mais e ye yɔrɔ fila saba kɛ dɔrɔn e ko ça veut dire que ɲɛ t'a la i y'i sigi k'i bolo fila da i sen kan est ce que i bɛna a ɲɛ sɔrɔ wa? I tɛna n'a ɲɛ sɔrɔ. Mɔgɔ i dun mana ko ɲɛ sɔrɔ wali sira kan cogo o cogo n'i y'a ɲɛ sɔrɔ i yɛrɛ ka sira kan ka ca Ala fɛ o de bɛ laban o de ye ko yɛrɛ hɛrɛma ye. O la weledakanw y'an sɔrɔ fan caman an ka tumarankew minnu bɛ aventure la Espagne jamanaw Italiw fo ka taa se jamana wɛrɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Arabu jamana sigibaw tɔɔrɔ b'u kan degun b'u kan
sɔrɔ yɛrɛ tɛ fɛn b'olu ye bilen ko n'an sigira an ka fɛn fɔ min bi bɔda di u ma u bɛ se ka fɛn minnu kɛ k'u to u sigiyɔrɔ la balimakɛ o fɛnw ka ca mɛ siribe bɛna min di i ma i jija i k'o kɛ ka ca Ala fɛ n'i ka kow datugulen don a bɛ dayɛlɛ mɛ ne yɛrɛ bolo ye nin fɛn in minɛ karisa bolo k'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye o fana y'a dama ko de ye ni mɔgɔ min ko sekere tɛ nafolo ko la a tigi y'i nɛgɛn dɛ sekere b'a la n'i ye ba ye ka ba bin dɔ sɛbɛyɔrɔ de ka girin min bɛna f'i ye a man gɛlɛn i jija a kɛra sɛfan ye a kɛra kamifan ye a ka kɛ fan ye dɔrɔn min datugulen don turabuso dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko mangosi i bɛ fan kelen ɲini mangosi den 7 i b'a ci a kan ni biki ye ale ye kelen mangosi ye fila kelen ni ye adama tura a kunkolo kan o de bɛ bɛn alimangosi ma adama ye kelen fila ye o tuma na ale turulen a kunkolo kan o bɛ kɛ fila kelen bɛna laban na ni siɲɛ 7 ci ni bigi ye fan kan siɲɛ 7 i bɛ se kan o kan na i ka kow dayɛlɛli ni ka fɛnw na o don a kɔnɔ n'i ma se k'a don a kɔnɔ a fɔ a la n'i y'a fɔ a la i jija i ka se ka nin ci n'i ka kow dayɛlɛli ŋaniya ye Alahu Taala b'i ka kow dayɛlɛ k'a k'i sago ye o waati mɛ adamaden ka kɛ i yɛrɛ sago ye sa i ka to hɛrɛ kɔnɔ sɔrɔ kana jɔ a kana kɔtigɛ juguw fana ka dɛsɛ karanga kɔrɔlen ka to i la o fana y'a dama ko de ye o fana y'a dama sira de ye o bɛ ɲɛɲini de o bɛ ɲɛɲini n ka kow kalelen don arijɛgɛ senna ka suma nin bɛ se k'o kow débloquer mɛ n ka to a kɔnɔ yɛrɛ kadaw foyi kana se k'a tiɲɛ bilen o fana y'a dama sira de ye n'i y'an wele ka kuma fɛ o la an b'a sira yiri la fɛn bɛɛ tɛ se ka fɔ réseau sanfɛ dɔnni yɛrɛ ye gindo de ye dɔnni ye gindo ye dɛ n'i ye dɔnni gindo bɔ a la ka a bila kɛnɛ ma a kɛra kɛnɛkan fɛn de ye a bɛ komi adamaden kɔnɔfɛnw a datugulen tɛ yan ni opération bana min sɔrɔ i n'a datugulen nana cogo min i n'a bɛ se Ala ma o cogo kelen na ni min ta opéré la k'a da kɛnɛ kan mɔgɔw b'a fɔ janugu bɛ tan de ja adamaden fogofogo bɛ tan de a sɔn bɛ tan de mɛ a datugulen kun don mɛ n'a ma dayɛlɛ a kɔnɔfɛn bɛ dɔgɔya wa dɔnni yɛrɛ bɛ ten dɔnnibaw a ye ɲɔgɔn kanu a ka ɲɔgɔn sutura n'aw ye ɲɔgɔn labila Ala yɛrɛ b'aw labila dɛ n'a ye ɲɔgɔn ɲini ni lebu ye i bɛ min ɲini ni lebu ye kuma dɔ la a ka ca Ala fɛ o tɛ lebu min sɔrɔ e b'o sɔrɔ dɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma rasulu bonya kama sallallahu alaihi wa sallam haza wa salam